minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don. Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili. Tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni su. Bi ye jumasu ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a bɛɛ lajɛlen k'aw ni ɲankuma. Falaye Keyita bi yan ale ni Keba Jalo. An b'a fɔ sa n ko maaw kun sigilen don ka communiqué min kɔnɔ n'anw yɛrɛ tun y'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna n ko gouvernement kan ka communiqué kɛ nk'an b'o kɔnɔ ka kɛ ni fanga jaso min ma se ka sira sɔrɔ ye an n'an da don o la. Général de corps d'armée Sadio Kamara an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na kunun ko ale bɛ Irisilakaw fɛ yen. ISC wolomasiri tabaw olu ni Irisilakaw bɛ baara la baara min n'o bɛ se ka kɛ sa ka dɔ fara ISC wolomasiri tabaw dɛmɛ ni ka bamancɛwale n'u ka wale kɛlɛli la u taa kun ye o ye o baabu olu daminɛna bi. Kɔkan kibaruyaw bɛ taa n'an ye Maroc ka taa n'an ye Sénégal min ye Kɔdiwarikaw fana fɛ an bɛna taa Zole da ye an yɛrɛ fɛ yan fana an na an da don ni Ala sɔnna a ma Cɛbilen Dramé ale ka janaja baaraw bɛna kɛ cogo min na sini tile kɔnɔ an na o da bɛɛ lajɛlen tulo kan nin ye an donkan ye su in na waati ale y'an ta an tɛgɛ ma dɔɔni. Falaye Keyita bi yan ani Keba Jalo aw bɛɛ lajɛlen aw ni su. Kabini sibiri tɛmɛnen ka dugu jɛ kari la Malidenw u wulila ni kibaruya ye kibaruya min n'o ye k'a fɔ sa ko bɔlɔlɔsiraw fɛ maaw ye kunnafoniw di k'a yira k'a fɔ ko fanga jaso ko dɔ tun bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ yan ko a ma se ka sira sɔrɔ. Wolomasiri tabaa dɔw a yira sa k'a fɔ ko olu minɛna waleya in sen fɛ. A don n'a dugusajɛ an ko Malidenw bɛɛ ma an ka kumakanw na yan nk'an bɛ gouvernement kɔnɔ ni o ye laseli min kɛ an na o da jamanadenw bɛɛ lajɛlen tulo kan i n'a fɔ an bɛ kibaruya tɔw bɛɛ lajɛlen di cogo min. Bi su in na Mali télévision soba la minisiri min bɛ yen ni ale ye général division Dawudu Uld Mohamɛdi nin ye waati min na Radio Mali ka journal daminɛna a yirala k'a fɔ ko communiqué bɛ ale bolo communiqué min n'o bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye wolomasiri tabaa dɔw ye ka taa se Faransikaw ka duguden dɔ ma k'olu kɔni yera fɛn na fɛn min tun bɛna tali kɛ ka ɲɛsin fanga jaso ma anw fɛ yan. Mali gouvernement ka communiqué ni Dawudi y'a kalan su in na kuma min b'a kɔnɔ o de filɛ nin ye ko ka kɛ ni fanga jaso min n'o baaraw daminɛna utu kalo tile fɔlɔ n'a ma se ka sen sɔrɔ Mali la ko Mali gouvernement b'a da Maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen tulo kan
ko min ye fanga jaso ye min ma se ka sira sɔrɔ ko kowaraw daminɛna kabini utukalo tile fɔlɔ su Mali kɔnɔ waleya in ko a sera ka bali ala ni Mali wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri ni timinanja an'u ka janto yɛrɛla o hukumu kɔnɔna na ko sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra communiqué kɔnɔ kuma do fala ye ko sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra sa o taara bɔ maa dɔw minɛli la maa minnu tun bɛ ko in na n'olu tun b'a fɛ ka fanga jaso in kɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko coup d'état maa min b'a la sa n'o o y'a maa fɔlɔ ye o ye Faransika ye nin waati in na k'u ye ale lamɛn mun ye kiiri tigilamaw ye u y'a bila u ka bolo kan ale kɔfɛ maa wɛrɛ min bɛ yen o ye Général Nema Sagara ye filanan min bɛ yen ka da o kan o ye Général Abbas Dambele ye ni maa minnu minɛlen filɛ nin ye communiqué kɔnɔna na k'a kɛra sariyaw ale ni jamana yɛrɛ ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri minnu bɛ kɛ jamana kɔnɔna na baara minnu bɛ sigi sen kan yaasa ka se ka jamana fangandaraki bali o wulikajɔ n'o cɛsiri k'a kɛra o kɔnɔna na Mali a ka yɛrɛma hɔrɔnya n'a ka kelenya o bɛ se ka sabati cogo min gouvernement ko a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri faso calatigɛ jɛkulu n'an b'a fɔ olu ma institution jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya Mali ka maliya ani jamanadenw ka lakana ko kɔni u tɛna se k'a to yen fiyewu k'u sigi maa kana k'i bɛna fanga jaso kɛ fanga jaso min n'o bɛ sariya sunba ale sɔsɔli ko fɔ n'o ye waleya cɛjugu min n'o kɔnnen don kosɛbɛ o y'a to sa wolomasiri tabaw ka maa basigilenw olu ye nin lasɔmini min kɛ kabini utukalo tile fɔlɔ u ye wulikajɔ kɛ sa k'u boloda maa mun kan olu de fɔlen filɛ nin ye aw ye gouvernement ka communiqué la k'a b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ ko an ka fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'an hakili sigi k'an diinɛ n'an hamiya bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye se fɛn fɛn b'an ye k'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ni kelenya Mali ka basigi kɔnɔna na communiqué in ale fa sirila bi utukalo tile 14 san 2025 Mali gouvernement ale fɛ communiqué in kalalen kɔfɛ Mali radio Mali la télévision soba la u ye dantigɛli wɛrɛ fana kɛ ka fara communiqué in kan min bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen ni olu minɛna olu bugunatigɛ kelen kelenni maa 11 o jate do fala ye an bɛ taa ORTM jabaranin télévision sanfɛ baara in kɛra cogo min bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a lamɛn cogo min na ani ka faamuya sɔrɔ a la. L'identité des personnes interpellées. Voici en image les personnes interpellées. Général de brigade Abbas Dambele. Général de brigade Nema Sagara. Lieutenant-colonel Baba Dambele. Lieutenant-colonel Saïbou Keïta. Lieutenant-colonel Mamadou Di Tchekoro Djara. Lieutenant-colonel Sungalo Diop. Capitaine Mohamed Ouattara. Caporal Amadou Bouba Koulibaly. Sergent-chef Boukari Karakodjo. Yakouba Kodjo. Et parmi les personnes interpellées figure un étranger. Il est de nationalité française. Son nom, Yann Christian Bernard Vézilier. Il a participé activement à l'opération déjouée avec succès par les services spécialisés. Hey, Ninkoi Anyamin sera la China, Kakeni Waleaini. Oye niye nga nyame ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ɲininiw bɛ sen na bɔlɔlɔ siraw fɛ nɛgɛjuru siraw fɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na sigana ale ni wulikajɔ hukumu kɔnɔna na baara tɔ bɛ sen na hali bi wa fana maaw bɛ yen olu fana kan ka bila sariya tigilamaw ka bolo kan na ala sɔnna ma n'an ye kibaruya kura minnu sɔrɔ a ko la ka bɛn sini sɔgɔmada ma nɛgɛ kanɲɛ 9 an nana ka na a kurakuraya maaw ye ni kɔni ye daɲɛ fɔlɔ ye daɲɛ fɔlɔ min an b'o fɔ k'a yira bɛɛ lajɛlen na ko kuma min tun bɛ ka fɔ a mɛnna bi gouvernement bɔra k'a sɛbɛnciya k'a daŋɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye maa minnu minɛna fala ye u bugunatigɛ yera kuma minnu tun bɛ ka fɔ u dɔw sɛbɛnciyara
waleya minnu tun bɛ sen na a maaw bɛɛ lajɛlen kɔni maa 11 jate an bɛ se k'a fɔ bi o bugunnatigɛ kɔni o bɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ maaw ɲɛ bɛ olu la ka kɛ ni ko a n'a kɛcogo ye sɛgɛsɛgɛli fana o bɛ ka to sen na n'an bɔra yen général de corps d'armée Sadio Kamara n'ale ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye kabini kunun sufɛ ale wulila k'i kunda Irisi jamana ka fala ye sɔgɔmada in na a kunbɛnna Irisilakaw fɛ yen u ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa danga ale y'a bisimila Sadio a kelen tɛ taama in na min ye général ni bɛ an ka pankurukow kunna n'o ye Boyi Jara ye général Boyi Jara Alu Boyi Jara ale bɛ kɛnɛ kan yen wolomasiri tabaw ka ko ɲɛnabɔbaaw minnu bɛ komisiyɔn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ani an ka attaché de défense min bɛ Mali lasigidenso la Irisikaw fɛ yen Burkina ni Niger o wolomasiri tabaw fana olu fana bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan ko in ɲɛmaaya bɛ Sadio bolo sabula AES ɲɛmaaya bɛ Mali bolo kuma minnu kan ka taa fɔ baara minnu kan ka taa kɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen sigilen sen kan foli ni bonyamasego bɛɛ lajɛlen kɛlen Irisiw ye layidu ta fala ye k'u bɛna na min ye cɛncɛnfuga jamanaw ka dɔ fara dɛmɛ kan dɛmɛ min b'a to bamanciwale ani njugawale kɛbaw bɛ se ka gɛrɛ cogo min na min ye AES sigilen sen kan k'o ye jamanadenw ka hakili ye hakilina min n'o bɛ yiriwali ko fɔ basigi ale ni ɲɛta dɔ bɛ se ka far'o kan cogo min dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min o la Irisi jamana ale bɛna na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ maaw n'u bolominɛw lakanani la yɛrɛma hɔrɔnya bɛ se ka fa ɲɛnabɔ cogo min na Irisiw ka lasigi minisiri min bɛ yen ne o bɛ u ka jamana lakana kunna ale ye nin kuma in fɔ waleya in bɛ tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ ko Irisi jamana yɛrɛ de ye welewelemada bila AES wolomasiri tabaw ma fala ye k'u kana u ka hakililajigi kɛ baara taabolo min bɛ u kana Mɔskukaw fɛ yen ka bɛn bi ma n'o ye utu kalo tile 14 ye min ye AES ni Irisi ye bolodi ɲɔgɔnma bɛna na taa sira kura minnu fɛ minɛn kura minnu bɛna na d'u ma baara bɛna na kɛ cogo min maa minnu kan ka taa minɛn dɔw fana kalan baara kɛ pankuruko olu kolosolen don ɲɔgɔn na AES fɛ yen baara jumɛn bɛna na se ka kɛ o la wolomasiri taba minnu fana bɛ dugu ma minɛn kura minnu bɛ ka di olu baaraw bɛ kɛ cogo di maa fan fila in kɔni bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ min ye Vladimir Poutine ye ale ye laɲini min kɛ Asimi ka dugutaa tɛmɛnen na Irisikaw fɛ yen ka kɛ ni AES niyɔrɔ ye k'o lawaleyali wolomasiri tabaw ka gun kan k'o de daminɛlen filɛ nin ye nin kɔfɛ Irisilakaw u kan ka segin ka na an yɛrɛ fɛ an ka jamanaw la ka na lajɛli kɛ ka jateminɛw kɛ sabula minɛn minnu bɛna na dilan zen kimɛliba kan ka k'a la k'a sababuya kɛ général d'armée Asimi min ye Abdramani Chani ani capitaine Ibrahim Traoré a ka kɛ n'olu ka laɲini ye sɛbɛn in min ye gouvernement ka kunnafonidi yɔrɔ min bɛ n'a fɔ ma ko Sigma olu de y'a fasiri k'a ci an ma fala ye maliden minnu bɛ yen n'olu bɛ kɔ kan maa 147 olu seginna ka na Bamako u kunbɛnna pankurunjigi kɛnɛ na kunna siniko Modibo Keyita tɔgɔla pankurunjigi kɛnɛ na OIM n'ale jɛnsɛrɛge naani ka jɛrɛjɛkulu min bɛ maa minnu bɛ taa tunga la k'olu dɛmɛ cogo min na u bɛ se ka segin ka na ale ye pankuru in kɔni baara kɛ ani Mali gouvernement maa minnu nalen filɛ nin sa fɛɛrɛ ni dabali bɛna na sigi sen kan mun bɛ se ka bolola baara kɛ mun bɛ se ka fɛɛrɛ wɛrɛw sigi sen kan yan'u ka taa u ka taa yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na maa minnu bɛ sa fala ye n'olu ye kɔɔri sɛnɛnaw ka ɲɛma o fa kɛrɛnkɛrɛnnenya la tugo to t'aw ka dugu ye de k'u ye a ka kɔɔri sɛnɛmasa fa dɛ tɔn AV président k'u y'a fa min ye maa kofɔlen ye maa kɔni ye waleya in kɛ tile 2 o kɔfɛ gendarmew y'u tɛgɛ da bɛɛ lajɛlen ka fala ye k'u bɛɛ lajɛlen dɛrɛ ka taa n'u ye sabula u taara ka taa kamalen fa fu ka min ye nafolo caman ye n'o sefa wari $30 ye k'o ta ka bɔ a kun ka 5 don fiɲɛ na ni o ye Senegalikaw fɛ yen ko nin waati in na sa min ye dɔgɔkun laban in na ye a yira sa k'a fɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko mangali bɛna na k'olu fɛ yen ko an ka donita mobili dɔ sa n'o bɔra jɛma k'i kunda Kayi kan maa minnu bɛ n'olu ka taa mangali la maa dɔw tun y'a yira sa ko bingalikɛlaw bɛnn'u kan wɔlɔfɔw ka kibaruya n'u ka kunnafonidilaw n'u ka jamana wolomasiri tabaw u ko k'o tɛ tiɲɛ ye ko foyi tɛ min ye mangali tabaw sɔrɔ u taara hɛrɛ la cogo min u bɛ ka taa baden kɔnɔna na Burkinakaw ka police spécialisé min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ bamanciwale ɲugawale kɛlɛli ale kɔni na ale ye kiiri minnu kɛ k'a daminɛ janvier kalo la ka na se juillet kalo ma a y'o kimɛli kɛ sɛbɛn 65 u ye baara k'o kan min ye maa 125 olu de kiiri la maa minnu bɛ sa n'olu nɔ minɛ na u kan ka musaka min sara bi n'o ye amande ye o taalen no se fo sefa wari $184 ma
o de kan ka sara ka kɛ ni nominaliw ye ani maa minnu ye kojugu kɛ ye Burkinakaw ko sa ko Bamajɔlen ka wale kanu kɛlɛli a kiirilama olu tɛna sɛgɛn o tɛ ɲinɛ o la u bɛna k'u taabolo ye n'an bɔra Nizeriya olu ka wolomasiri tabaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Bamajɔlen ka wale kɛbaw ye maa 592 u y'olu bɔ baara la pewu Bornokaw fɛ yen u ka jamana kɛɲɛka ani kɔrɔnfɛn fan fɛ waliya ninnu kɔni kɛra nin kalo tɛmɛnen na su caman kɔnɔna na sɔrɔdasiw ye wulikajɔ min kɛ yaasa ka se ka Bamajɔlen kɛbaw k'olu dɛrɛ Cadikaw fɛ yen jamanakuntigi ale masurunama n'o ye Mamadi Idrissa ye a balimakɛ wa an taara a baarakɛɲɔgɔn dɔ don Yusuf Boy ko u y'ale nɔ minɛ ko in fala k'a bolo tɛ bi ka wuli ale kɔni ta kɛ sa n'a ye maa ye président ko k'a di a b'o k'a kun n'a ni c'est de la part de son excellence on doit aller faire une mission o b'a di président de nana kɛ sa n'ale taara yɔrɔ o b'a fɔ ko excellence vous avez reçu le don ale ko jɔ ko non ko n'a donna Yesu ko wa k'a y'a minɛ k'a kiiri fala kamalen kiiri la jala min tun b'a bolo u y'o jala bɔ a la k'a bɔ sɔrɔdasiya la pewu k'a bila ka taa kaso la yanni a ko tɔ bɛɛ lajɛlen ka ɲɛdɔn sabula k'a ye wari min sɔrɔ a dara wuli ka bon Marakukaw fɛ yen kɛnɛyako ta nasira fɛ min ye Kasablakaw fɛ yen cɛya bana in n'o o ye cɛw ka bana ye k'u sera ka o dɔ opération kɛ ko ye Marakukaw fɛ yen baara in k'a sera ka kɛ ka ɲɛ min ye Maroc ye nin ye u ka fondation Mohamed VI ale ka wuli ka jɔ ye ka ɲɛsin cɛlakaw ka nin bana in ma n'o an b'a fɔ masa ko cɛya bana k'u kɔni filɛ nin ye ka a opération fɔlɔ kɛ fala ye k'a kɛra tare ye k'u kan ka fo nin waleya in na Maroc ale yɛrɛ n'a dɛmɛbaga jɛkulu k'u de sera ka min ye nin fɛn greffe rénale ka opération fana kɛ Portugalikaw fɛ yen ko min ye sanji tasuma ye mɛnɛ ye o bannen don ka jɔ olu fɛ yen Maroc ale y'a ka pankurun dɔw di pankuru minnu bɛ ka taa Portugal dɛmɛ sa min ye tasuma bɛ ka kungokolo fantanbandaw minɛ olu fɛ yen ka se ka taa u dɛmɛ o la Ukraine ni Russie ka kɛlɛ ko ni Ala sɔnna a ma sini min ye Vladimir Poutine ye ale ni Donald Trump bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ Alaskakaw fɛ États-Unis dugukolo kan maa mafalenw kɔni taara ka taa baara bɛɛ lajɛlen kɛ ko min ye Ukraine kɛlɛ ye e ko sen na ko ɲɛ tɛna sɔrɔ a la wa min ye nanzaralakaw ye k'olu tɛ ye kɛnɛ kan dɛ Europe tɛ yen dɛ dangelen fila ka ɲɔgɔn ye don yanni ɲɛbila baara in cɛ sa fala ye ko Trump ko zeyi ko ni Putin banna ale ka fɛɛrɛw ma ko ka kɛlɛ ban k'a kɔlɔlɔ t'an tɛ dɛ o de la sa ko juma kɔni sini maaw sigilen don k'o waleya in fana kɔnɔ a ye cikaw fɛ yen Amerikaw ye dollar wari $5,000,000 di yaasa kunnafoniyaw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na maa min mana se ka kunnafoniya sɔrɔ u ka maa min bɛ ni ale kɛlen don maa ye bi ni ale bɛ ka ɲini yaasa tɛgɛ bɛ se ka d'a kan cogo min maa kofɔlen k'a kɔni ye musaka caman de minɛ ayisikaw la koyi ka 5 don fiɲɛ na n'o ye san 48 a bɛ ka ɲini n'o ye polisi kɔrɔ dɔ ye ale kɔni de bolodalen don nin waati na u ka dugu kɔnɔna na maa bɛ yen ayisi kɔnɔ a kɛlen don ka su ni tile tigɛ bɛɛ lajɛlen na a n'a ka jɛkulu maaw Amerikaw kɔni sa olu ye musaka labila ko ni maa min sera k'i boloda maa kofɔlen kan fala ye an yɛrɛ fɛ yan bingali dɔ kɛra sotibakaw fɛ yen n'Ala sɔnna a ma an n'ale ko sɛgɛsɛgɛ sabula ko sɛbɛn wari $30,000 $1,300,000 sa kɛ $1,300,000 k'o de taara ko sen fɛ ayiwa n'o bɛ yaala de jamana in kɔnɔ yan ni ko nin dar'o ta maaw bɛ tugu i kɔ i tɛ komi i kɛlen ka taa maga didenw ka ɲa la de i tɛ taa ten koyi n'Ala sɔnna a ma an n'a a kunnafoni tɔ sɛgɛsɛgɛ an b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ fɔlɔ ka mɔn an bolo a kun ni n'a ɲɛɲɛw sini an na o da maaw tulo kan an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min n'Ala sɔnna a ma sini Cɛbilen Darame ale ka janaja kɛ su in na min ye fure a kan ka na ka bɔ Faransikaw fɛ yen fala ye min ye an ka jamana ni jamana cɛsiri yɔrɔ minisiri kɔrɔ in ye a ka janaja bɛna na kɛ Maɲamugu Ndolanci terrain na ko ye Askoma kɛrɛfɛ kabini nɛgɛ kanɲɛ 10 miniti 30 min ye maître de cérémonie ye n'o ye Amadu Dagamaisa ye ale bɛna na ko dantigɛ k'o ɲɛfɔ bɛɛ ye nɛgɛ kanɲɛ 10 mana tɛmɛ ni miniti 50 ye a ka du maaw olu bɛna ka na u ka seereyaw kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ sa nɛgɛ kanɲɛ 11
min ye lasigiden minnu bɛ an fɛ yan an ka maa minnu ye lasigiden ɲa kɛ ka tɛmɛ olu ka tɔn ɲɛmaaba n'o ye Dr Ablaye Amadu Si ye ale fana bɛna dantigɛli kɛ nɛgɛ kanɲɛ 11 mana tɛmɛ ni miniti 10 ye min ye Maison la Presse ɲɛmaa ye Banjugu Dante ale kan ka dantigɛli kɛ dantigɛli 3 fana bɛ yen o bilalen no ten maa mun bɛ yen n'u b'a fɛ ka kuma jeliw u y'a yira sa ka fɔ ko min an yɛrɛ ka kunnafoni di ɲɔgɔn n'o ye Sahana Takiw ye k'u na kuma di ale fana ma nɛgɛ kanɲɛ 11 o mana tɛmɛ ni miniti 40 ye min ye Jigiba Keyita PPR ale kan ka u b'a fɔ ma nanzarakan na oraison funèbre cɛbilen ye ko minnu kɛ k'olu fɔ maaw ye cɛbilen yɛrɛ ye min ye k'o fɔ maaw ye a ka laɲini tun ye min ye a sera ka koba minnu kɛ ani ŋaniyaba minnu tun bɛ a la PPR ale na tarasa parti tɔgɔ la n'o ye Jigiba Keyita ye ale na o dantigɛli kɛ o kɔfɛ sa min ye fure ye u b'a di a somɔgɔw ma fala ye nɛgɛ kanɲɛ 12 an bɛ taa seli fana seli n'o ye juma ye n'o jiginna waati min sukan seli o bɛ sɔrɔ ka kɛ a yɛrɛ ka so nka o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ zen na sa Maɲabugu Ndulati kɛrɛ ale kɔnɔna ye min ye fure ye u bɛ sɔrɔ k'a ta ka taa n'a ye Saledon na Falajɛkaw fɛ yen a bɛ taa bila a dayɔrɔ laban na maaw bɛ tila ka segin ka na balontan terrain na ka na sarakabɔw bɛɛ lajɛlen kɛ baara bɛ sɔrɔ ka kun cɛ nin ye sɛbɛn ye sɛbɛn min ni Jigiba Keyita PPR y'a ci an ma Cɛbilen Dramé ale ka janaja o hukumu kɔnɔna don sini o bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw la kunnafoni minnu dira ma Falaye Keyita ale ni Keba Jalo fɛ ne yɛrɛ a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45